Burkina Faso ko jɛnkulu maramafɛntigiw ye bɔnɛ le jigi fasoden caman fɛ jatigɛ wale dɔw kɔnɔ, kɛrɛnkɛrɛnnenya la worodugu fan fɛ, tileben fan fɛ ani jamana camancɛ kɛɲɛka fan yɛrɛ fɛ. An bɛ nin kasara wale ninnu ka kunnafoni daminɛ ni fagali jugu min kɛra Wayiguya, n'ale bɛ jamana worodugu fan fɛ, kɛrɛnkɛrɛnnenya la kilomɛtɛrɛ 15 ni Yatenga ka faaba ye. Laseli minnu bɔra finitigiw ka daga ɲɛmaa fɛ ni Yatenga ka guvɛrinɛri fɛ, olu y'a yira ko dibikɔnɔmɔgɔw taara ben sɔrɔdasiw ka daga ani yɛrɛkɔrɔsi dugulenw, n'an ko VDPw, olu ka daga kan. O kɛra sababu ye ka maa 40 ɲɔgɔnna bɔnɛ u ni na, minnu cɛma finitigi 8 ani yɛrɛkɔrɔsi dugulen 32. O laseli kelen nin y'a yira ko finitigi ɲɔgɔnna 30 jogira kosɛbɛ, ko nka u sera ni olugu ye dɔgɔtɔrɔso yaasa ka filali kɛ ko ɲɛnama di olugu ma. Binkanni wale filanan, o kɛra kunu karilon Kɔngusi dugu kɔnɔ, kɛrɛnkɛrɛnnenya la finitigiw ka daga ra, yɔrɔ min na jɛnkulu maramafɛntigiw taara ben olugu kan. Finitigiw ka daga ɲɛmaa ka laseli kɔnɔ, ale y'a yira ko sɔrɔdasi 2 bɔnɛna o ni na, ko 2 fɛnɛ jogira, ko nka Burkina Faso ka sɔrɔdasiw ka kɔjaabira ni mugu ani kisɛ ye, k'olu sera ka maa jugu ɲɔgɔnna 20 bɔ jati ra. Damatɛmɛ wale laban, ale fɛnɛ kɛra kunu karilon de ye jamana worodugu fan fɛ, Torokoni ka finitigiw ka daga ra Nuna ka kubida kɔnɔ. Sɛgɛsɛgɛliw y'a yira na ko finitigiw ye kɛlɛ min dadon, u sera ka binkanni walekɛla 12 faga, ko nka finitigi kelen jogira kosɛbɛ. Sɛrɛli dɔw fɛnɛ ko finitigiw sera ka kɛlɛkɛminɛn caman le bɔsi nin maa jugu ninnu na. Nin kasara wale ninnu kɛra kamasɔrɔ kunnafoni caman le b'a yirara ko finitigiw bɛ sankɔrɔta sɔrɔra ni u ka kɛlɛkɛ pankuru minnu ye, minnu tɛ mankan bɔra, n'an b'olu wele ko drone. Lon o lon, Burkina Faso ka jabaraninba ra, an bɛ wele ko télévision nationale, bɛ kunnafoni yirara ko finitigiw bɛ mugu ani kisɛ le jigira binkanni walekɛlaw kan. Nin tun ye Kadɛ Tarawele kumakan ye ka bɔ Wagadugu, Burkina Faso.